Biye tarata ye kalo kile 31 utu kalo do ko ama bamangala ko tufa kalo ka do so mada fe sanji ati ma kele ngushi ka lamebo foku wale nyimando masara mani ka fo ninga awale nyimando yusu ale de be duguje majugu ni manyimambela jeli nye atete me dugulaka ka dogo trawre somo ka kene marhabani yemo be marhaba eni ne amesi joba minda ko nan dogorete kuna fundi gafe ikado kana wala abisebe ikado fransika la nga enine amba bayele mai kado bamangala wala sa jamana don ka se ku tafa ko lindo kuna fonu go strategia la groupe renouveau ale mato ko fiu akale kado jamana kono ani jamana koka mo ka se ka kuna fonu sarma soro strategia la araju chamambe anu lutige bi nyambulo kuna foni asabatili la kado oluka kuna foni sarauka fola araju dambe amala meba foni ngu wala nyimano kerewani araju benga be o kerewani kele konna alame ba na barakala bela jeli amufu ku wala nyimano jijeni ka fe njijana ka chedo olubi ka nsoro ka sabuga arajo dambe ambe kado abarakela bela jele foningu wala nyumando arajo yere ko obesi ko fo samarala benge jangene ka foninga wala nyumando yere benge do janjo benge janjo masa benge ni bengete ama foninga wala nyumando ikado ka chimicha mafoni wati na arajo yere ko ikado ale sogono namboro yamita ikado fasuka nu lamembo ko lufo ko wala nyumando abe ikado wulise bugu ka ufufo ambe kuluma sa foninga awale nyumando kolo karimu ikado ana aka konyomso no ba furumuso kofo amu foningu wale nyumando identify ko muso te korode ayi e ma fote wa ko wati be ko muso ba ka konyala abana e ma fote wa ni bi ta fa ba ka konyala de abaka konyala de ikado ame koloma sa fo olani watina ninga awale nyumando nambura ya arajuda kala mebo maraka kungo yere korokebe amba fo ninga awale nyumando abuboli ka fo akatimina njala naro fm abe kado ambara mau olu de bike sababu ninga olu ke ka anzoro ambe mamtu male na ka chedon fo ku wale nyumando araju wan la mebo to miya ka fe amu barakala bela jele fo ku wale nyumando ambita ikado ka fo arajo daka ambu alame bawo fo maraka kuna mbore abe ikado dana fm kufo ambe ikado alame ba bela jele fo kenyeba ka fe ni watina bujalo na ka chedon ambu fo kenyeba ka foli anita ninta ka nyesin koloka ninka ka arajo so manabe islamique kufo alame bawo kufo ku wale nyumando anyema yusu jabiye nanye jabi fo amita kareri ko nana de awo tiendugu lame bawo amadi danyo na ka chedon kufo ku wale nyumando ukatimina njala jonga ga fm abele manin kufo secondo ikado aleka yoro no be mamado awa gazama kufo ikado amba abarakala bela jele foningu wala nyumando ka radio domba fm la memba foni watina ikado karanga ufika karanto brifo ka zumuna keita na baranyo ambela jele fo buguni kungal la memba amu foningu wala nyumando anga musokoro wa nyumambe ni watina bafanda dem frabolado kani nyomma Traoré mba ne ko groupe ne bayindu tarasala arajo nyele ni la memba kulubana ni watini baba maiga ma ko ne groupe ne bayin angafu ne ko ika groupe ne bayindu joni groupe ne juma me bolo ni groupe ne klende amanja na ende kam bayini fo fanama ka jane la ya dikarsa ibe munyini ala ibe munyini alna ya ba oro awo ambe ka do ka kolo fo nulu te bismillah kafne muso sarama fo ebe munyini Allah ko kata lambala mbu faide baba ni do ka do yusu wala ora to isa tekno kadi isa tekno ke ngama donge ala hinanala ala ka hinala awo ate karta toko fala ngafne de ninge aba toko fame aide aba toko de fala atoko marunde ne to ngo engo dongli yoyi ere ba ajila engo ko kumala de ko do warate ko ale to ma to bifo abana ko aya ale redu aya krengera ale redu o mai akara sajo sirbe ga suriya suri dugu ba mani e ga che cliff la ko kaya go suri wele suri jalo ke wa to tata ale na to iyagli be isaka baka denglu do eleni suri kuma fa ga rebla waza e rejo soso sa ka very ko woni para verde do ala
ako badi man famde a benala cha ala kunte trinita ka ko boy filmuna dobe ko pancho awo Traoré alaka amin alaka so yimana amin ya rabbi alaka anyina neso amin alaka jamana basigi ya rabbi ma josi jibi kana chugomi abikana te subhanaka amani Allah talafe ya rabbi akaji dama akangishe bala ujima la josi samia latike ko nyuma ya rabbi alako dama alaka jamana basigi ala nama fenfe bladugula alaka bela jele poine kungorota amin upma kifo ki wale mando mi awkado demsonu ba no ye etata kane madam sanu ko ngorumne bay ka fu ka wali mando e yere blo lawa asano ko akane la josi e chere la ita ngadi abike tu la josi man ko krafe bi abe sira ko le ni sira jele bulu minye sira sarama amba fu ka wali mando realisation obene korake bulu ibada jenyala ibada chenyala ngani nege bo réalisation bo ka boy bisa ala ya gundo dama joli garçon sans produit mon joli ko makera c'est joli c'est joli hali muso maminte hali che maminte wala muso de joli c'est joli be c'est bravo de c'est joli et pédé che maminu ali che bijube bijube ala ka nguda ja ni difula ambita zed sora na bo momusi morso ka minye awta lagare che ka foka wali mbando ko ya fo murba bugo minye jamadugo kefa ka ngolo shi ka mo bishimla minye kuyate awa keita anga foka wali mbando la jo sanna black dagri na lable anna doni kuna fone folo bibulu aywa ni folo di amamina ni barkae ala kana ke maru sugubata ifiu yusumi ni kater jiro nouveau ni yo boko ba saba keme saba bishegi ani kele ambe bi trata bolo la kalo kele bisaba ani kele otukalo samba fula ani muga ani kele ayuso ngunu ka chalembe anga jamana kono ni wati na de sama samali abi fedmen no fe do warete transition do be faraka walma do tina faraka minye ka do ka fo mediation abi sideo oluka chiden ko fo anu be ka do good luck Jonathan ko fo o kanga nsigi kale ma kono ikado do akun labala de parce que ba ko ni kuma ngoni mfo ako minye ka do ka fo franje fanga wati minge ka damna kalo kleta ani shegina utukalo samba fula ani muga kana bla ambe wati mna ina fo sisa lutina kana jate mino ukewa o kibara ko mbora ka decide o ka chire o kale makono nembe anga jamana kono na do akun labana parce que ba ko ni jate mineke mimbe talike kalo kle duru no be septam kalo ko fo samba fula ani muga ani kle ni alama bashike minye good luck Jonathan ni anaka chide ngerengana lu kon mina anga jamana konna na chila chimi na bibo sida o jamana yoro ninga nyesi anga jamana fama mu hagaja mamu meni wati na ni ikado jamana kalefane mu ula komi transition ya kabe gole akono kabini kalo kle muga aninane mimbe me kalo koni tebale konu ngofo minye fanga d'Afrique kura mi ngera halna soro akunuka koni njara kosobe nu karasabu yo koni nga fanga mine badawla anaka premier ministre Mukhtar Wan Watrike bako ni ma flanu ko ni olu de krefe nusu ningu bolobo chala o kabno ko ni ngera mi nye ka do ka fo nyema dangai no be colonel Asim Goita ko fo ale ko ni sigi masake sigi oro lawo o temele ngo ale fana jate mine ken nga wulika joko ni nge kadana da ikado M5 RFP ale ko ni nga ma bado ka no be Dr Sugal ko kala maiga ko fo o kabno ko ni ngera gouvernement flana transition ko nano o sigira ngai mi nye ka do kalo ko ndo temele ngo ayusu bole ngoro ko kaluta ani shegina o amedo mina ko mibbi ko ma chama musigi meni fenja mai o amedo mina ko mibbi yalmo o belaje lina seka wolo mambwa inna fo ikado kala fle ko kuma ne siga fo mu no baraw kanga sigi senga o bole yani kado ngunu ka de chale me bibina ni ma chama era konde ku yere ikado transition ngon gonnana fatika ba ko halna soro ma do hakina bi doka fara ikado transition nga nga politique ma ko me ku bolo firifiri
ko min ya hali kile kele ti yela ka kuma te ka ro segondi ndamana ma ko la ko lu fela te oye ko min ye ka do ka fo sida o jamana e min fo tan ko mauka to oko baraka ka oko nana bunya ani karama ko nana wati kele una min ye société civile jamana do jamana do olu ko ni wille meni wati na ko ka do fara franje fanga ka ko wala sa baro bela jele ka se ka dagun bara meni men ngodo ele mabulu mu no lukanga ke ka do forba chawla wal masara sun nana ani ikado kala fili sigli ko kuma o baro bela jele ni ngoni ngeme kuma e bibina ni ikado angunungunu ka chalembe na nyomburu jafu ku kuma chalembe o sida o maw koni olu koni mina anga jamana kono kanga sigi ka ukono ikado do akun laba kon na no koni nje kabini karo sa mbafla ani muga fambe domine ko mi bi angun metalunga wulila o onga golya kon me ka fara golya koni nga ma chama me olu sigi me ka fleri koni nge nga do ko mi transition ako wati mi foraka kana temoka de do de côté be ma fo quoi ado yo fo o te politiquement ya société civile ma do ma wuli ko ka do faraka société civile le Mali o notre politiquement nu ngondao Mali politiquement la jo ala ka nguna ja ikado kibara mu ngone zoro la Goodluck Jonathan ni ala mabashike minye ikado kalu kruwa kle duru aka kon mina anga jamana konnana ani kado fraje fanga mau anolu bina sigeninga hakil na falen valen ngoni nge yali ma dobi faraka do transition ka wa siga foko mami for obara na sega sigi sengawa Mali kura ana sega yere ya akono wa yali maika do chaga da kerengene minganga sigi senga mi mbetali ke kala fri labenina obara na sega nyebo wa ko dogo mai ikado Jonathan no be Goodluck ko fo ale kan nali doye andi ikado franje fanga mo ka sega nyonyi o an manzige ga jabi to kon ngono ode indicateur du renouveau indicateur ndi ale bla républicain ne ba l'état minye parti politique ni ndo fara menywanga minye parti politique ni ndo olu fara menywanga ko minye awakado olu ko nako suku bela jeleke minye ka ngwara da ka do fara awa transition no chevuranje vray ka do fara o jenya ka ko tike ko shila mode ko nana uyagira ka fo yani agakeni ngo bela jelenye mi avocado ku fanga sinji men jamana lakana balia min be ka laje ka jamana fa bela jeli lakana no temana ka boy mi hikado awami nyere la ko awami wora ko bela jeli bodo ko en février lem gano wolobla samba flani muga ani fla avocado mi yeta jo moyi ku ka avocado kala fili labe ka be oma aforati o Dr. Sogalo Kukala Mega, Alekoni politiquement, Awakado, Anu Yenuanye, Mi Ikado, Gouvernement Peage, Noe, Awakado, Natrakata, Nepna Fongo, Debito Erete. Sente Tondu. Oh, Tondu. Tondu Nyogoro. Mi Katanya Volige. Ikado, our Mini Nyerela. Akelungu Wala, Awakado Nunu Nyana. Ayepma Sukubela Jele for Mi Sugar Kokala Mega. Mini Amame Aleda. Kafoko Doka Faratara Young Hunamaga. Amame Awakado Mini, our Azum Goita. Lala Che. Lempertirbal. Lala, elle est de chez nous. Teneka. Qui n'est pas de chez vous? Nimingera Fendro, Kera, chez nous, Angama. Awa, la bibo gana. Wartiga by neta fe joro by neta. Dia fe, ibe bat go be ko ngama. Awa, anga moro de. La josi, mi awakado nyera la. Mi awakado ni parti politique munu vlane kado nunu nyeni mafo kado uja kulu farafara le no nyanga mi awakado ni junu ja temeneke société civile fando be ulu kembe ka wuli ka joke ulu munu jamana donye agrabo ulu mununga ni kalafli awakado ni nyeni nonala yalma ikado na yambala ka ko kata ko do fe ulu munu jamana donye awakado munu tega yele unye yele use yele munu awakado nolu machien olu ko ko anga do faraka ka labe wala sa awakado anga na tabi korlenda nywana la abanata parti politique munu me no parti politique bayre te Mali ko nobli e chukudi ibolokuru kele adema wo chiledo mama wo chiledo ma kele flana RPM awo bogo fila yerde
URD. Sama wali baby. URD ta chiko be jugu anabe. Ha? Embo fiye de. Oh, bismillah. No boray. No boray. Bo yelema o mancha. O ma mancha. Oh. O mane parti lumière ko chugudi. Engu bena yele di bom mawnye ko. Mali tokera blofu dugudi. Chugudi. Mati bolo, mati ko mati nye. Eti jo kipita parti créé. Eme to jagwa e ko chugudi. O mane ni sharia di bela jele mangana wa. Uka bechi ka ke bloku saba. Chugudi. Abana. Numa vani. Gauche, droite. Ani chama Sandri, nafigu. Sandri e nafigu de. Na jara obta. La josi. Ikado awa minye ni parti politique ni olu fara le nyuanga. Olu ko de kandana go se fa bela jele fe. Kayoro bela jele ke manganye. Ikado chogale ko kala maika wele. Ikado awa minye nyere la. Fe mu kono atinya chogo shila. Fe mi no ba fe katana nye. Ikado awa minye atenya wa mado ko ngo minye awkado nyere la ko awa amme chuga mina bi ko ka do faraka na di parti politique ni munu me munu nyu fara nyanga olu ko ngeme kandana go se fa bele jele fe ni chugale akinyeshi akafota uma mi awkado akate mesira fe minye kalafli udabe kalafli de lada ko fo kalabe minye kalafli anga tadoi watu ko folela minye kasro joni yache ni parti politique nu ne do manake chugo e jamana ko tewa FM nden na fa domina me boka wochi ni mana joni ndima mama menda tu ko enye afora do ma ko petit monsieur tlara ka ta fara gram monsieur abeke chugudi o make anyana o karanyana ala kamuna ja mali kodo wa wal ma yere kodo abita wori yere ko e kuma no da to sa ka foke e de bina ambaw ni ando na boble ko anganyon soro jero blewa wal ma anganyon soro fere kono wa o da to ko na usas leclerc Mahmoud Digo ani Ousmane Sherif marana ayra al Medina to do ba onye baba olu yu faranywanga ani Zanzerbo ani protestant nga banyema olu bala ko jamana donga ke kele mami ko jamana donga be numbe katabali gochi olu te foi feni jora te doka faratanshonga malika chi olu ka sarata lo ga joro ga duma. La décision elle est claire, c'est-à-dire la loi aussi elle est claire a fora de ko wati ko fole wati min fora baraka ke ka benoyi kala Afrika se ka labe aka soro e shogal yere bulu make e kado premier ministre barala are pme saga pme songo no pme bo amaldo ango nganta ante doga faraka na jar ugo ka ngai be ka sal sabato de faraka ko fara manga ko ke trancho ege mane ko mona ka mi nga jege be memi fina ni mesebeli ami boro fide Burkina kay koy doni e di dabo mali ko mala mali fa dugudma me dugumi gad ni mali dugu be ni jamamba yiri la ka fite foyi dugu me katine fa pa verbe ko awai eni a fodra bita katani kamani ne ko ne ya fosa biche katani garawangana de ba aw bulo ko wara de ba bulo ata mawjo nya ko ka pa fa bani ya fodra biche katani o ne bosra katio voilà ndisi ka puma ikado le pousse ale pumana ala fliko kuma ikado fereto mimbe ni politique tono URD o ko kungango ni ngoshile meni wati na section bela jile oluka dana ma ko ni fo dana bisika da mami nga wala sa ko kake URD ga cheboye kala flina ta no be jamana kundi kala fliko fo asirike ba ko ko la seli do ko ni charle yera et réseaux sociaux ko ni nzambe mi na tingano blackera ikado URD manyema danga ve no be procès sali ku sanogo ko fo mi ni kado ka fo ala mahina la Sumala Cissé ale ka politique tona Youssou Sumala Cissé la akale ka politique ton a bibi na kube wuli ka jola fa bela jirin fe wala sa chebo basi ka se ki ibolo shion ola abana numa ba lambea do be ko mu waria dana benga dana ko tew am mo ko te dana ko la nene si tu n'as rien kan kamo ni bo iba do ni bela ko politique mati foi fa ere kilingo go chugodi Sumala parti politique min dia ay discours do tenu halata bon
ani sanga jandoni sa me aya fo ko aye parti ka bedo dakele fe ka bo dakele fe ayo min dlanga blukoro sumala tara romi sumala dombe sumala furumso be nunu ma jakimene shike fuka ke parti nyama yini ne de be ke canada yini jawte mbali yini no be joro yini ne non uka to be tipo uka ke po yerde wa yerde tawa anywana chama manu yakele anywana chama ko anga local metric ko wana ni saraide ko ni sarama ka ko ali ngana tema wala so kurufe abana ko mana kaka mishi ko nyama do kaka farde Yusu mi ye kado URD ko ni uye kungango ni ngoshi ko jabana kuntiki kala filmi ngoni kanga boloda oluka chebo abebo otula ekoi wara ko ni ndira fa bela jelen fe ko ina fo sharia uye mi fo e kado politiki to ko nana no be URD re ko na ko ni ngofo mi ye kado kajigi basi ko nana o ka se ku ka sugantili boloda ninga dana ya ko ni nda ka nyesi ikado ma doma no karo beso ka barake no ye ninga ele no sanve ngame domine ko mimbi fasirike ba ko ko l'arrivée de nouveaux coqs dans la basse-cour après le décès de Soumala Cissé a créé de la concurrence et du coup la succession de Soumala Cissé devient plus difficile pour l'équipe du professeur Salifou Sanogo. Comme jaro na nakulu kono. Oui, c'est au gris. Ako minye ka do makura no be tonde ngura ko fo Yusu kabine olu ko ni nana ka do URD ko ni kon nana o mana ni ka do funu cha man wa akoni kembe sababu ye bibi na ninga giringirili ko boloda subala ikado alama hina la jomena ajoro mafa o ko ni sama libe bi ninga na ni fa de yan wulili bi ikado URD ko ni kon nana o fasirike ba ko kibara ko ni fulufulu lo yere ka do réseaux sociaux sanve o ka jira ka fo Dr Boubou Cissé Igor Jara nungo ni meka do sama la do warete nunu fla bela jele ka do ka fo IRD tonde ame domine ko mi bi nga ku kan nali ton kon nana ko nana ni ka do ka fo nyugu ni nyaka ide abana nana ni bembalia ka do IRD ko ame domine ko mi bi o fasirike ba ko ngo ko mi nye ka do na ko sawie a ko fin be URD ko no bi ko olode no abana et qui sont les militants de la deuxième ère, seraient à la base des agissements qui secouent dangereusement le parti URD dont le poste laissé vacant par le décès de Soumala Cissé fait l'objet de toutes les convoitises. Deuxième ère, dernière ère, il y en a qui l'ont. Yusu ame domine ko mi bi o ko ni ndamanda wale de ko ni kembe bara bi URD ko ngonnana ninga URD ko ne ka anjuyugu o mamu ngera na ko sawiye no tonde nkura do bi no lu yere ye ka do URD ko ngonnana o sama samali de kembe sawiye ninga URD ko ni to bala wu ko ni wili o fatike ba ko yali man ni ko mu mbe senani watina no be nyon sanzama ko ni ngofo ani ni yugu li bay ko yali ma ko fere na soro ika do ka fo professeur Salifou Sanogo bolo wala saka ni ko imbela jeli nyebo ko nyingali ko ni vleo nga kama tiga daudala ko fereton ikado ashare o kleledo share o fana ikado ka fo baraka nga kende oye ina fo bazi be wuli ka jola amedomine ko mi bi chumina abana ko amana tiga daudala ko chebo ko mi bo ikado URD ko nkonna na o dana fana bina dama ka bazi fana e dana dama mu ngoninga o kan ansi ga tolaje ikado Adama de bi galotige nga wati alati galotige fiu Yuma l'épouse kono l'épouse ni obla nebe minye awekado tanfili awekado minye Alepmana mi awakado fili boare mi awakado madam boare fili shisoko Alepmana tan fili awaye letra ke kachi adoma adeu awakado tan fili ako ndeu mi nyere la kontle flo flandi awakado kasola kontle flo mi flani mi awakado femi awano sira alemba no la jarabi mi sirama mi hikado tan fili Tanfili akuka mba fo awnyana
ikado tinyere la ko awa minye ministry koro kundo ibe ka tele asoro ministry kundo abe bolola bi ale no shumel bube mega mi ikado tinyere la tanfili ikado ayajira ka fo tinyere la ko awa minye danganiaga ko kunyumana mogobi ka jamana awkado ka a barakanya ninga tlaki yere di Allah mi awakado tanfili ako ndew ako awami nyere la memive nye okabange mi awakado afa mimbe no kerasowe kado kan ko bele jele late mi nye kabange ni che bange na mi awakado nyere la ambele jele manyere jabajele ako ndew akako ka galema ko tanfili ya jira ka fo awami nyere la ale ko memive nyeka bange zafe nyeka bange duguma ale bi fe minye awekado ni nye bangena ale ka damena ka bokolo minye obisegama ukado ka fo minye nyere la uba ni awekado awa minye oye sanga awekado musoya dembaya otakaiba jabate minye awekado nyere la olumunu awekado nolu yake kanya ni awekado olu farala nywanga minye ni masoro dore fede miye awkado ale mina kunti dore avion presidentiel ko kata se wolo masiri tabaw ko minangoma ko oko awkado nyugo mindo nola miye awkado ale ko mbafe krikake awkado nyeka fo nyeka bange wala sa ale ka lafia ale ka kokaje aka kokaje sigida ka lafia kabla ka lafia bali masra ne telisra belajile ka lafia ini faso re ka lafia abana ka koloni bubo nyona bew abana ale ko no min fo uka krike akechugola ale be min fo ale dine na nganiala ale bado ale bara mbela jelika faso kanungo so tanifile akoko nyerala ako andeuma akana joro akana sira mi awkado sanga musoya musoya ani dembaya minye awkado nyera la ayo obaka tarugo kono de obaka puma kono ako minye nga chokoroba noye awkado amuoke noye samba la chisoye ani awkado amuzo noye awkado jagu jaloye awkado oluye fe minge oluye ka oluladabo ka wale fe dalu ko ogele oluma ningatlaka jogojmando olukoro awkado olu sanga ani wati oluko ni sigimboka matani fili shisogo madam ware ako nyeka bange minye awkado beka lafia nga ukana kirike fangele mai ukana kirike ka kirijege uka kirike nyeka uka ke alaka nyeka uka ke sharia nyeka ako new ka damme malikirila adame malikirila ayafota ako new akadi yoko jugu alaka nguna ja mama fili tan fili nyale kap makai ngulo kumika che mangana one love done e carte mele arasa kumbe premier cabinet mina ala ye do gresiga kala bi ngo bitai ala ga nguna jata mane fazire nusu ka do angata sugula ama damine pharmacie kura vertila amita ka do anu fure flo ninga ta ka do fuli bla maram jalula na mbora le fe amita groupe commercial la ekelemta ne bora maram fe drabana ode abe ite tugungo ikelengata o amita fuli bla ka do nitra ga bla mega fo ye mega mba fo ka wali mando na mbora le fe amita ka do jaga butigla de awara jibi ka jibi fo ka wali mando murwa ana baranyo bela jeli ka murba fo Mohamed Draman Traoré ambe nunu bela jeli fo la josi nebe yana ngata sukula sa nebe ngacho koroba fo kai ba jabate minye awkado amenya anga chokoroba nyuma ka fuka wala nyuma no moment national minye awkado njai cibiye kata se kai gouverneur ma Musa Bala Shishago anga ta sukula aywa abela jeleka wasa soro yoro ambe anga msokoro nyima foni watina zernina aja kanya sanogo ikado anamodeu ambu foku wala nyimando ambita ikado kuchala ka fe minye kado ka fama dan kulbali bintu ye amba foninga wala nyimando anamodeu ikado ku foku wala nyimando nanti fulimina madam sall amba foninga wala nyimando tanti jaba abe ikado zone industrielle la ni wati baranga bu zone commerciale la yusu ikado amido srabewa
Srabe indicateur de renouveau ale pumana Yusu akmame maminga oyeka do Amadou Kebe na bewele ko ekado Dr Keb ana kastafu Yusu ku kibara donade parce que ba ko alna soro kabini kalo kle muga ani wolonvla jouer kalo samba fla ani muga ani kile Tombouctou ale ni guruma raus ni nyanje no ngoni ndara yow ma kuntu kibara do ekado kafo kibara ko ninjarla ni boatina Amadou Mogogiri etogo fe na le ka do je kulu misiki me singa wala sa ka se ka nyinini na ka ko bela gele latike wala sa ka kibara de mo ko ni ma o ma nye ma ko ni nye o kibara ko ni mbora ka be ya jira ka fo o ko ka keni nyana je do no bolu kundalembe derke bu fe ninga yala jamana ko ni ngonnana ninga ta mo ikado ka fo ka to ni sonja no be concert bara ko ni ngofo ambe domine ko mi bi abaka do ko ni nga barsabula akugadi mawye usratige de la avilla ninga ta moko nisonja usigororo baro do sigira singa Tombouctou yan fafe o ka to sara de ka do ka fo atarati yaw kalu kle mugwa ani wolonvla shu kalu samba fla ani mugwa ani kele kabini akoni kuntununa Yusu map ma akibara do se dona ninga bolo do kanige jurusra bela jele wele kase ka do e ka do mumbe Allah walma abedang ne ajmen ko nana abe e ka do la halaj men ngono kibara ko ni e ka do bela jele kun sendo okoko ni nala barsabula atunna de ma foy kunde akibara ko ni do somo kunjoro ledo min ye ka do ka foni de ko ndununa abba ko ni alibi joro kosobe somo bi joro fa ere bi joro Yusu ulu ere kunda do bu mininga tu jayoro me nga ikado kay kibara charde kibara dira nimba jira ka fo ko foita anina amedo bene ikomi be barsabula ikado ka fo ay woleli ke ninga ju sra ko nimve fatirga ba ko jel woleli mi ngoni ngera o kaya jira asomawla ka fo ko lu ko nimbe ikado ka fo ba machu ko nimbolo o be mamu mbolo ko alhamdulillah o be kan dumuni ngoni nge o be jimfana soroka me o ko ka fo mi abange bo ye ka fo bashi ko nende alela amedo mene ko mi be abe ma obolo be mamu no e ma murtule ngoni ye Yusu o faseke ba ko o senfe ni kibara ko ncharla RFI ko nga o ajira la ka fo eni to nyomundo o olube la halaj mana o ko lu kuma ka fana mena krefe abana Nowe Ousmane Koulibaly Kofo alias Eder Bakozi alene Alfuseni Touré Eder la ikado ka fo Alouz ko lulu bela jele ko bashitu ula obeji mi kufa bedumuni ngoni ngenga usagoti uyerela ina fo anto bi chugumna bi o Yusuf Atige ba ko ni ngo ka koko ka fo abamso ye o ko bashita la kaka na joro kuka do uke anga do ba andedo ahodo bayde ala ka nyuma se gamba ami minye kado Amadou Togoye ale ko ne ninki bara ngoni chari fa bela jele ve ko ni ngera sawe ni nga maw ko ni farifa e ka maw ko ni fari ni sonja o ka maw fari wala bari sabula kabini kibara ko ni charla maw ko ndigu de pumbe ka se hakela mashi kunda do derke bela halamina o na foraka e woleli ko ni nge ka jira ka fo ale be nina bashite ala ame domine ko mi bi anaka chedo akoni me ma murutile bolo ame domine ko mi bi ko minye faso donyo ka do kai abseka ikado ka fo boni ni la hala ko no chuomina onga mamu nyata o sugu don dare abana ngo fasirike ba ko o ame domine ko mi bi o minye ka do ka fo so mo kunjoro lebe siginyo na kanu maw na ara ba fa chuo ko fanu fanu bela jele kunjoro ledo o ko minye ka do joro na ko ni o chama mgola la bi tiendo o abenina bashiko nde Allah ngabe mamurtule mbolo faso de bela jele ka do uke ikado Amadou Kebe no be ikado Dr Kebu na ka staffu kufo mamu ya minulu ka se ka bla lafiala somo ka se ka boko na ganna te tiendo chama wula kabuka no be kamana gango ngofo ngame wati mina na fo sisa o ko ni mbenina onga duwude ka barka ka bunya ko ka jamana nyama fo ka wuli ka jonu ka ikado chesiri la wala sa akase gabla lajosi bala sunga trawre ho ala ka nguna ja mi demisonuna ale fana ne ka dongli dala dumanye ba abasigledo mana kandi mada o minye musomanuna sa dongli dala demisonuna mi aw ka donga shwai o Michelle Obama bigini bagaga che iya bigini ngoyi amenyi nga mo fiena akado ngligari de wadini patigile do akala ne do abi fe no bayini ko
k'a tɛ girin k'a tɛ girin bayini ko o don ko k'a tun bɛ i k'a dɔn Afrika so la k'i yɛrɛ kɔni ma se ka foyi k'i yɛrɛ a y'a dɔn na nka ko kabini Palmer kɔni bɔra dɔrɔn k'i fari fagara ayi ani Palmer ka couple o ka ɲi cɛni in jɛgɛ ye sara bɛ bigini na donc i b'a to bolo quoi awɔ a ye tɛmɛ n'a ka ko ye e bɛ taa kɛ jumɛn ye sira ala ka kunna ja ala ka sɔn ɲuman d'a ma lajo si nin kalo yi awɛ k'a dɔn jirituru kalo don an ka taa somaso dɛ somaso awɛ k'a dɔn min ye u ka jɛkulu n'o ye ADS ye o ma ɲɛma Elhaji Marakacɛni Dawu ale ni délégation ba bɔra min ye awɛ k'a dɔn ani somaso ka minnu bɛ yen bin ye u k'a dɔn u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ani an ka minisiri min bɛ yen n'o ye awɛ k'a dɔn sigida lakana minisiri ye Moribo Kone ka taa fara aw k'a dɔn Usumani Kone kan ale aw k'a dɔn min ye minisiri kɔrɔ ye ale a ko n'a fɛ a kungo na ɲɛɲɛ a bonya bɛ tɛmɛ kun da ale ma u taara aw k'a dɔn min ye somaso nin tɛ san fɔlɔ ye san filanan dɛ min ye aw k'a dɔn jiri bɛ se ka aw somaso labɔ cogo min yiri a bɛ sanji kofɔ yiri a bɛ hɛrɛ kofɔ wa jiri a bɛ kɛ fɛn ye min ye adamadenw ye k'u nafa o de hakilila lasa min ye aw k'a dɔn nin kɛnɛ kan maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ yiri aw k'a dɔn ba caman k'u kɔni y'o k'a dɔn o don dugu la wa min ye yiri a turuli tɛ dɛ min ye aw k'a dɔn somaso a maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye Elhaji Marakacɛni Dawu ye a ko yiri n'a turula an k'a lajɛ min hali bi ka yiri kɔlɔsi kado Yusu min bɛ tali kɛ ɲinan ta ko duruna kan n'o bɛ somaso kɔni kofɔ min ye kado Marakacɛ n'a ka cɛdenw a Yusu k'u ye wulikajɔ kɔni barika bonya dɛ fasikɛ ba ko min bɛ tali kɛ minisiri la n'o ɲɛsin bɛ sigida sanuya ale ni yiriwa kuntagala jamɔ Modibo Kone ni i k'a dɔn k'a fɔ a ka cɛdenw olu kɔni bɔra ni ka taa somaso denfa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ minisiri kɔrɔ don Usumani Kone ale kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Birima ka menana n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ chef d'état-major fo ka taa se i k'a dɔn Élysée Dawuma n'ale ye chef d'état-major ye Yusu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ somaso jɛkuluba in kɔnɔ n'o bɛ somaso ale ka yiriwa kɔni kofɔ min bɛ tali kɛ Elhaji Marakacɛ Dawu la ale ni i k'a dɔn k'a fɔ maa mun bɛ n'u b'o dɛmɛ san o san nin baara in kɔni na jiri bɛ se k'a turu cogo min na somaso kɔnɔna na a fɔ Fondation Mali Vert de la famille Kanyasi olu kɔni de kɛra sababu ye ni ka jiri fiɲɛ 100,000 ni k'a d'u ma u ka se k'a turu Yusu o min ye k'a dɔn somaso n'i ye jateminɛ kɛ bi bi in na somaso ale ye yɔrɔ min n'u kɛn bɛ k'u wasa don bi i k'a dɔn jirituru kɔnɔna dɔwɛrɛ tɛ a kɛ kun ye walasa jakungo k'o kɛlɛ a kɛ kun ye min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka se k'olu kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔna na san o san u bɛ nin baara in sigi sen kan ɲinan ta kun y'a ta ko duruna ye Latirikɛ b'a ko min ye k'a dɔn somasokaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana nin baara in k'a sigi sen kan min bɛ tali kɛ nin baara ɲumanba ye a kɔni fora ni k'a wale ɲuman dɔ Seku Fane fɛ ale min ye k'a dɔn k'a fɔ somaso komini maa ɲɛma ye n'o bɛ monsieur le maire kɔni kofɔ a ye maaw bisimila ni k'u fo k'u wale ɲuman dɔn o maa mun bɛ yen n'u bɛ wulikajɔ la sanga ani waati somaso ka yiriwa baaraw sabatili la k'an bɛ don min na komi bi somaso a don bɛ i ka dɔn diɲɛ bin na kun Marakacɛ ni a ka maaw ko k'u f'u ka aéroport de jɔ somaso o kɛlen kɔnɔ an ti jɛn n'o ye non an ti jɛn n'a ye a bɛ ka non an ti jɛn n'a ye somaso bɛ ka yiriwa dɛ somaso ale bɛ ka yiriwa o fasirikɛ b'a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ somaso ye bi bi in na a Yusu maaw kɔni dara lafiya kɔnɔ ni ka segin lafiya kɔni kɔnɔna na nka ka somaso ka denw fo u ka timinandiya la k'u fo u ka bɛɛ la k'u fo u ka ɲɔgɔn dɛmɛ la walasa dugu a bɛ se ka yiriwa cogo min na u y'o baara min kɛ o faamuna sigida la bi bi in na koyi n'o tɛ ni somaso yɛrɛ ta k'a lajɛ a Yusu k'u bɛ i ka dɔn ka so dɔ jɔ yiri ti k'a la nɛgɛ tɛ k'a la Isa Kaba b'a dɔn ale tun tɛ maître de cérémonie ya o ye écolo ye maison écolo so min fana don ni nɛnɛ don funteni bɛ k'a so kɔnɔ
abana ni funteni do nene de ka so kono abana o ta damana wati yelema ko yi wa eso mazo ko gara masaba saba ala ka nguna ja lajo si ambe domine ko mi bi bara ngo ne sigira siga mo bora fa bela jile fe ni ngata soma so ku deme okungola jiru ko ntula lafia kono o jiri yere turula sakoro abana bara nunu bela jile kera sakoro isaka bapmbe ya anyo fanyi isaka bapmbe ale pmbe lajosi aramata ba fana ka fiancé kumeo abana plaisir woro lajosi no borai angata awekado jema chef de cantonnement no e moribo sundura minye alefana ani awekado minye jema amma nyamo politika ma nyamo katase gendarmerie ma wolo masiri taba munumbe ani awekado minye uka awa minye prefet ani sous prefet no mbele jele awekado jiri turuke minye awekado chef de cantonnement forestier moribo sundura minye avocado jiri uyaturu fabele jelefe igado jiri turu kele akoni ayaka foli anatani awula se avocado mama be nolube haminani jema ka yirwae amolu koni avocado miye sigidala kolochi bawi ngolu sika sigidala kolochi chugochi wasigida kolochi litenya chugochi ni jema ka donga deme masuma moribo sundura aku awaikado yiri munun turula ayiri nu atinya chugoshile fo koloshi ka kala upma avocado abangini bele jelefe bele jeleka awaikado akoloshi ni nema nana jema minye avocado yani mbali toka asoro jema ko folo de basoro upma atika ke chugoshila fuku tika di nywama kadu dakelefe ka bod dakelefe ka jirituru mamiye jirituru yika jamana nafa yika sigida nafa waikado awamiya annafa bika foka tambinge ma jamako ninjaro luye mi chef de cantonnement forestier do moribo sudurae ahira akaniso jaira ani bonyani karama mi ni jamako yo takasegere ala kanguna ja ala ka sawnyuma nama amina rabbi Youssou indicateur du renouveau ale pmambe angata hôpital du Mali la de min yikado chaîne de l'espoir ale koni nyi ikado ka fo min nyanamo no be docteur mino ngoni ngo fo ka di hôpital du Mali mo akara kunungo min kasabibi ci jo sefa wari million keme bonyongola parce que ba adama jabate apmana akoni minenu ngoni mina ke sababu ye ninga hôpital du Mali de me kosobe min yikado ka fo mamumbe no be ikado bakajugu koni mi walma mamumbe no be orizavali koni mi walma fem mumbe no le ka do sege kata ko nye olu be se ka fura ke bunyani karama kono chugo mina minye ikado ka fo chaîne de l'espoir ale manyema mimbe anga jamana kono no be Patrick Esenia Kofo ale ko mbolo de ya adi ministry ko nga ikado secrétaire général ma no be adi job ko ngofo ma bacha ma olu me akene kono kunungo hôpital Jimali ko na Youssou uye minenu nun ko woro ka jira maula minenu nun mina ke sababu ye ninga de me chama lase bana ba to ma kerengere nyala dem sen kaw maamumbe ikado nube bagaji misanga ane wati walma nube fli ka sika kata koni mi olu kangono na ikado kafo obese ka fraka chomina ningo ka operation ge bunye ani karama konnana chaîne de l'espoir olu sera kani kasabu faranyanga ala ni agence française de développement sababu olu de fona bolodo uyere kun wala sa anga jamana bese ka yiri wachu gomina ninga kenya sabati fosodo ni nyuanche kerengere ne yala minemundo ado ikado kafo abike sababu ka mau ko nin kenya dumuni sira ko nin fe ado bi ke sababu yem ka mau ka operation ngoni noya kene ngoni kera kene ika do ka fo wasale mbaye barsabula mami mba akoko nin kuna no be ka do ni frakalu ko nin gofo yena alini ejani olu ko ni ika do temana olu de ko nga département ko ni sira fe wala sa ka di ika do ka fo hôpital Jimali amanyema ko ni mo no be docteur Ousmane Atayer digo ko ni ngofo anaka chedo fana le du ta ka fo ona fero bela jele sigi senga mina mundira ninga do adako ni ve ka mine chogo nya wala sa mo se ka lafia chogo na Youssou Masirika bako ni mine mu vle ni ye ame domine ko min bi do warata koy ko ka ika do chaîne de l'espoir mo foku wala nyumando coronavirus wati uyu jeni yoro feninga mino fana di mo ma kerengere na hôpital Jiman ma olube se ku lafia chugo mina ni o ka mino ngo ni sabatili ko ni nye nga ame domine ko min bi ko ni ye ka do fara do kade abana secrétaire général ale pmana no be kenya ministre so togola ale job
a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko ka foli ni tanuni kɔni da k'a ɲɛsin ka dɔ Patrice Sena n'a ka jama mɔ n'o bɛ chaîne de l'espoir kɔni kofɔ olu ye nin wale min kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u ko nin ye nin wale min ta ni ka jamana kɔni sɛgɛrɛ k'o bɛ bila minɛ min kɔnɔ o ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ u n'i k'a dɔn k'a fɔ hôpital du Mali ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ u n'i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bila o minɛ de kɔnɔna na a ye ladu ta k'a fɔ minɛ mun dira k'a n'a don a da fɛ ni ka se ka maaw furakɛ bonya ani karama kɔnɔna na hali a tɛmɛ koyi Patrice Sena kɔni y'a jira k'a fɔ mission kɔnɔna na maa 8 bɔ ɲɔgɔn ko olu na bɔ kɔ k'a kana i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin tan bɔ ɲɔgɔn ko ka n'o olu furakɛ bonya ani karama kɔnɔna na bagaji walima i k'a dɔn sɛgɛ kata o kɛra sababu ye ka i k'a dɔn k'a fɔ bana bila maa mun na Yusu an bɛ don min komi bi ni minɛ mun dira a nisɔndiya barika bonyana fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka i k'a dɔn k'a fɔ chaîne de l'espoir maaw fo k'u waleɲuman dɔn u ka minɛ ninnu dili la bonya ni karama kɔnɔna na laɲini ye fɛn kelen pe de min ye farafinna i k'a dɔn tilebiliya bolo o maaw ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka na maaw furakɛ anw ka hôpital du Mali la sɛgɛ ka taa maa min m'a kɛ sababu k'o min walima n'a ye kɔlɔlɔ si ma ou bien bagajugu ou bien kɛngɛnɔ n'o y'a k'i kɔnɔ Ala k'a kunna diya ɲɛnamaw don dɛ Ala k'a kunna diya sefa wari 100 000 a banna minɛ ninnu sanna o de la a banna ko nin kɔni bɛna kɛ sababu k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la kolocibaatɔ ka yɔrɔ n ko Seydou Nantume delila ka appareil san c'est ça ka taa bila ye a bɛ 70 bɔ o ye maliden dɔ ye nin de ye ɲuman ye bɛɛ bɛ mago bɛ jɔ yɔrɔ min an bɛ Seydou Nantume fo yan an b'a fɔ Lajosi o ma an bɛ bita da yan